Aw bisimila Sherifla Jabarani so sanfɛ ka sanga ni an ka bamanankan kunnafoni waati selen an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu bɛ matrafa aw ka jabarani kɔrɔ nin waati ninnu na wasa aw bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV Sherifla bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin o kuma selen bakuruba kunnafoniw na ka sanga ni bana cɛjugu min kɛlen bɛ ka diɲɛ ani an ka jamana labɔ nin waati ninnu na n'o ye pandémie a coronavirus ye o kadara kɔnɔna na ministre muso min sigilen bɛ den muso ani denbaya tɔgɔ la n'o ye ministère de la femme de l'enfant et de la famille docteur Jakite Aïssata Kassa Traoré ale ni muso minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni di ma n'u ye baara bolodali kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ tali kɛ ni bana cɛjugu o kɛlɛli kadara kɔnɔna na baara in kɛra u fɛ tarata avril kalo tile 14 million 15 o n'a nɔnkanfɛn o de kɛra musaka ye min taara société malienne de gestion forestière fɛ ka ɲɛsin ka région sigida lakanabaw ma wasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ bana cɛjugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati ninnu na wasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ o kɛlɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɛɲɛba Kita Bafulabe ale ni Kayi Faba yɛrɛ o kɛnɛya tigilamɔgɔw ni musaka kofɔlen taara ka d'u ma janko u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na nin waati gɛlɛman ninnu na o fila na kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni la kumabaw ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan an da bɛna don minnu na k'o walawala aw ye an b'a fɔ n'an k'aw bisimila an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ɲɛsin aw ma aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ nin waati ninnu na wasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Sherifla bamanankan kunnafoniw na an da sera ma bakuruba kunnafoniw na ministre min sigilen bɛ muso denbaya ani denmisɛnninw tɔgɔ la n'o ye ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ka sanga ni a ministre muso ka laɲini a n'a ka baaraw bolodacogo ye a y'a kanu ka kunnafoni di muso ale n'u olu ka se ka baara dɔ boloda ɲɔgɔn fɛ min bɛ tali kɛ u ka jɔyɔrɔ min b'u la bana cɛjugu min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'a tɔgɔ ye coronavirus ye wasa u ka se k'u jɔyɔrɔ fa o ko la an ka ɲininikɛla Fatumata Yaya Kane ani Nuhum Kone Sherifla Jabarani so tɔgɔ la u kɛra baara ninnu seere u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada Mali jamana ɲɛmaw ka wulikajɔw fanga ka bon sisan ka sanga ni coronavirus banakisɛ kɛlɛli hakilinaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na minisiriso min ni o ka caw ɲɛsinen don muso den ani denbaya ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma Dr Jakite Aïssata Kassa Traoré ani kunnafonidila muso ɲɛmaw ye sigi ka fɔ kɛ bi a y'a laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya na kunnafonidilaw sen ka don ni wulikajɔ baara in na ni o bɛ tali kɛ coronavirus banakisɛ kɛlɛli fɛɛrɛw o kunnafoniw carini ka Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni hakilina ye min a bɔra muso ni denbaya ka minisiriso yɔrɔ Mali jamana kɔnɔ yan a tare la kosɛbɛ kunnafonidila maaba welelen ninnu fɛ u y'u ka bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin muso ni denbaya ka minisiriso ma Mali jamana kɔnɔ yan ni ka labanna ka jigisigikanw caman yira la min ni o b'a jira k'a fɔ k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ nin baara min ni o kalifalen filɛ o la walasa a ka se ka kɛ nimisewasaw ye ministri y'an wele ka na min na a diyara n ye a y'a yira k'a fɔ a b'a fɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bana in contre la ayiwa o yɔrɔ la sa an bɛ min fɔ a ye k'a ni ce an fana b'an bolo fara a kun an bɛnn'a kan k'a fɔ ko sisan nɔ an bɛna dɔ fara an ka cɛsiri kan ka bana ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko minnu fana bɛ se ka bana in kunbɛn n'o ye k'i tɛgɛ ko safunɛ la ani ka gel hydroalcoolique k'an bolo la min bɛ se k'o bali k'an mabɔ ɲɔgɔn na dɔɔni geste barrière ayiwa ka dancɛ don kow ni ɲɔgɔn cɛ pour que bana bɛ se ka kunbɛn k'a lajɔ an fɛ yen awɔ an b'a barikada u la a ye minɛn minnu d'an ma ni Ala sɔnna ma a kɛcogo bɛɛ ɲɛ an b'a kɛ ka Mali jamana minisiriso min ni a ka caw ɲɛsinen don muso ani denbaya ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma a y'a kanu kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na kunnafonidila musow ka wulikajɔ fanga ka bonya nin baara in na ni o bɛ kunnafoni ninnu cɛrini kofɔ u ka kunnafonidi yɔrɔw la nin baara ninnu kalifalen kɔfɛ kunnafonidila musow la muso ni denbaya ka minisiriso a sɔrɔla ni k'a tɛgɛ fila fa kɛnɛya minɛn caman na ni k'o ta ka di ni musoba ninnu ma ko sɔgɔmada in na n ye n balimamusow n kɔrɔw n teriw presse mɔgɔw y'u wele radios b'a la telew b'a la surtout a musomanw pour que u kana n'u ka baro an ka kuma
an jɔyɔrɔ ani olu fana jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun de ye coronavirus kɛlɛli la ani ka se ka bana in carali dɔ dansigi o la parce que an bɛɛ b'a dɔn son excellence Ibrahim Boubacar Keita n'o ye Mali président ye kabi bana in mana a y'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ halisa a bɛ ka continuer k'a seko kɛ pour que vraiment bana in bɛ se ka jɔ sira la bana in kɔlɔlɔ bɛ se ka fo mɔgɔw la cogoya mun na an bɛɛ y'a ka discours mɛn o don na donc ka kɛɲɛ ni o ye a kelen fana tɛ se a ka kan n'a bɛ ka an dɛmɛ an fana k'a dɛmɛ an k'a dɛmɛ ni jumɛn ye an k'a dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye an k'a dɛmɛ ni kunnafoni di ye an ka ɲɔgɔn kunnafoni an ka kunnafoni ɲumanw di ɲɔgɔn ma ka tɛgɛ ko ji ni safunɛ na ka denguli yɔrɔ ninnu ni kɔɲɔ yɔrɔ ni bannikɛ yɔrɔ ninnu k'o tagaliw dabila hali n'a ma ɲɛ n'an bɛ taa an kana tɛmɛ mɔgɔ 50 kan n'an b'an ka lajɛw kɛ an kana tɛmɛ mɔgɔ 50 kan an k'an tɛgɛ ko ji ni safunɛ na an ka yɔrɔ janya ɲɔgɔn na an ka mètre 1 don ani ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ kuma an ka masque utiliser vraiment donc o de welekan de bɛ ne bolo nin wagati in na ka ɲɛsin Mali muso bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ n'i ko i bɛ se ko la hakilina ɲuman b'i bolo ka ɲɛsin nin bana in ma an tɛgɛ dayɛlɛlen don i ka na an ka se ka tɛgɛ baara kɛ ɲɔgɔn an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ni jamana ɲɛmaw ye o sigi sen kan coronavirus banakisɛ kɛlɛli hakilinaw la o kan ka kɛ waleyaw ye min kan ka matarafa bɛɛ lajɛlen kelen kelen fɛ walasa ka se ka dankari coronavirus banakisɛ la sefawari miliyɔn 15 ani 140,000 o de donna kɛnɛ minɛw ani musaka ye ka ɲɛsin Kayi mara yɛrɛmarakafo ɲɛmaw ma jango u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu kɔnɔna na musaka in bɛɛ lajɛlen bɔra Société Malienne de Gestion Forestière mɔgɔw kun ka ɲɛsin Kɛɲɛba Kita ani Bafulabe cercle mɔgɔw ma nin lajɛrɛba in a kɛra Kayi faaba kɔnɔna na ka sanga ni an ka ɲininikɛla Amadou Diallo a n'a ka jatala Dramane Male u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada ni ŋaniya ɲumanya baaraba min ni a kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Kayi mara kɔnɔna ma a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na tɛgɛkominɛ 200 safunɛ carton 300 ani eau de javel ka fara gel kan o musaka wari bɛ taa 10,10 ani 140 na francs CFA wa 5,000,000 sefa wari kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Kayi mara kɛnɛyako ɲɛmayaso ma ni o ye direction régionale de la santé n'i ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni musaka wari ninnu na a bɛ se 15,000 ani 140 francs CFA o de ŋaniyara Société Malienne de Gestion Forestière fɛ ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Kayi mara ma an ye tɛgɛko minɛ 200 labɛn cercle 4 kama ni o ye Kayi Bafulabe Kɛɲɛba Kita donc an n'a ma ɲɔgɔnna tɔw o tɛmɛlen kɔfɛ société boloma dɛmɛ dɔ da a kan komi minɛ ninnu bɛ lase u seyɔrɔ la ladonbagaw b'u la Kayi marabolo 2,000,000 bɛ da o ta kan 1,000,000 bɛ da cercle tɔw ta kan k'o di olu ma nin ye a seko damayira ye parce que fɛn kura don a bɛ ka débrouiller de donc mais a ma ɲina a dɛmɛbagaw kɔ a b'a ɲini Ala fɛ bana in a bɛ jan yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka nɔgɔya k'a la a bɛ minnu fɛ yen Ala ka ban pewu a ma don minnu fɛ yen Ala kana se yen a bɛnna fanga minnu tile ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔyali tɔgɔ duman di u ma ka jamana kolo suma Société Malienne de Gestion Forestière a ka nin hakilina in yɛrɛ ma dawuli foyi wɛrɛ kama fo ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin Kayi mara ma walasa cogo min na dan ka se ka kari coronavirus banakisɛ carini waleyaw la anw fɛ Bafulabe yan u ye tɛgɛko minɛnw ani 1,000,000 hakɛ ta ka an kunbɛn ka fɔ bɛna an dɛmɛ service daw an bɛ minɛn ninnu yɛrɛkɛ an tɛ da service daw dɔrɔn ma ɲɔgɔn dalajɛbaw bɛ yɔrɔ minnu na misiriw ni suguw ni fɛn caman i n'a fɔ comme an ka baki dondaw an ka usines dondaw kamiyɔnbaw de bɛna jɔ ye hali kunun ni jeunesse bɛ a kuma la ko kuma na an bɛna a kɛ cogo di nka an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ni Ala y'a kɛ bi chômage fort nana o minɛnw ye hakili la ɲɛ lahidu mun ta denmisɛnninw ye kunun o lahidu bɛna timɛ u bɛna da an darɔ kuma la an bɛ foli ni tanu de kɛ chômage fort ye société dɔ bɛ an b'a ko société de gestion forestière a bɛ kɔn yiri lakana baaraw kɛ o y'an baarakɛɲɔgɔn ye o y'an jɛɲɔgɔn ye an dɛmɛɲɔgɔn ye Kita mara kɔnɔ donc bana jugu min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ sa n'a kɛla ka diɲɛ bɛɛ s'a dan na n'a b'a fɔ ko Covid-19 n'a dɔnna de coronavirus ye donc o kɛlɛli hukumu kɔnɔ a nana a ka ŋaniya yira kɛ ka na a minɛn dɔw d'a ma parce que président de la république y'a fɔ sariyaw taara k'a fɔ bɛɛ ka fura min b'a la an bolo bi o ye yɛrɛ kɔlɔsi yɛrɛ tanga ye o yɛrɛ tangana ye fɛn minnu ye n'o ye tɛgɛko minɛnw ni a n'a nɔkan fɛnw ye a seko kɛra mun ye ŋaniya yira la a nana o de di anw ma Kita mara la a y'a kɛ Kayi mara caman na
Kayi Baba commandant ni o ye a gouverneur ye ni ŋaniya ɲumanya baaraba in bonyana bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na a y'a ka bonyamasegin foliw ta ka ɲɛsin société malienne de gestion forestière ma ka sanga ni u ka nin wulikajɔ baaraba in ye ni ka tila k'a sɛmɛntiya u ye k'a fɔ ko ani seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na minɛn minnu dilen filɛ nin ye u ka se ka labaara i n'a fɔ a laɲinina cogo min o bɛɛ kɔfɛ a tilala ni k'i sinsin a ka laɲini Kayi mara den bɛɛ lajɛlen fɛ jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛ min sigi coronavirus bana kɛlɛli waleyaw kan ko bɛɛ lajɛlen ka i jija o matarafali fɛ. D'abord an bɛ société de gestion forestière an b'u fo kosɛbɛ an b'u fo tuma min n'an ye welewele da mɔgɔ fɔlɔ min y'an jaabi olu sen bɛ o la donc o kɔni ye fɛn ye min b'a jira ko fasoden ɲumanya a ko b'u kɔnɔ u b'o o sira de kan an b'u fo kosɛbɛ président de la république tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la ministre de la santé tɔgɔ la an bɛ foli kurakuraya u ye ka tila k'a jira mɔgɔ o mɔgɔ min ko bonne volonté b'i la i b'a fɔ ko SGF y'a kɛ cogo min a ka d'an ye nin œuvre in de ka caya kosɛbɛ parce que bana min don n'an bɛ ka a kɛlɛ kɛlɛcogo fila si tɛ a la bi ni kunbɛnni tɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi i bɛ se k'a kunbɛn dɔrɔn de bon kunbɛnni min fɔra an b'a ɲini bɛɛ fɛ u ko o siraw bato ka segin ka société de gestion forestière fo tuguni an ma bala an n'a sigilen don parce que u y'a ɲɔgɔnna caman kɛ Kayi mara la yɔrɔ de. Hakili jiginna an b'a yira aw la k'a fɔ ko lajɛrɛ in kun cɛra ni minɛn camanw tali ye ka di Kayi mara kɛnɛyako ɲɛmaa ma ni o ye directeur régional de la santé société malienne de gestion forestière fɛ. Ka sanga ni taabolo kura minnu laɲinina jamana ɲɛmayaso fɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma wasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni bana cɛjugu kɛlɛli la cogo min na n'o ye coronavirus ye walima covid-19 n'o dɔ bɛ tali kɛ couvre-feu ale ni tigɛko sanga ani waati safinɛ la ni ka fara kan an ma janya ɲɔgɔn na ani jamadalajɛw ko olu ma dɔgɔya ni waati ninnu na ni kunnafoni ko a matarafalen bɛ kosɛbɛ Kayi mara maaw fɛ kunnafoni lasera ka sɛmɛntiya Kayi gouverneur ba n'o ye Mamadou Z Sidibe a ye kɔrɔfɔ ninnu dantigɛli lase an ka ɲininikɛla Amadou Diallo ani Samba Traoré ka kuma galamani na u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Kayi c'est vrai an ka faamaw u y'a décidé ka mesure dɔw ta pour que bana min wulilen don n'o ye covid-19 ye ka se ka a kunbɛn bon o mesure ninnu kɔnɔ la caman talen kɔfɛ couvre-feu b'a la Kayi yan nɔ couvre-feu in a batolen don kosɛbɛ parce que an yɛrɛ bɔra ka munumunu an bɛ to ka bɔ ka munumunu tuma dɔw la ni service de sécurité tuma dɔw la an kelen pe an ka kɔlɔsi bolila min kan c'est que ni su 9h sera i tɛ Kayi bɔlɔ na bilen i b'a sɔrɔ bɛɛ b'i ka so donc o tuma an bɛ se k'a fɔ ko couvre-feu a bonyanen don mesure tɔ minnu fana talen don n'o ye k'an sɔbɔ ɲɔgɔn na n'o ye an ka an tigɛ ko k'a jɛ safunɛ la ni o ye an ka actuellement maintenant parce que f'an ka o fara kan n'o ye an ka masque don n'o ye n'an bɛ sɔgɔsɔgɔ n'an tɛ se ka kɛ mouchoir kɔnɔ an ka k'an nɔngɔn kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen respectelen don Kayi parce que Kayi k'a y'a faamu ko maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ n'i y'o sigi 100 o 100 ka taa 70 fo 80 o bɛ bɔ Kayi mara la donc o b'a to Kayi k'a kan k'i janto a yɛrɛ la ka tɛmɛ jamana marabolo tɔw kan kosɛbɛ an b'a faamu ko Kayi ye dugu de ye Mali kɔnɔ i b'a fɔ ko ni Europe dugu dɔ don ni Amérique dugu dɔ don pourquoi parce que Kayikaw de ka ca o yɔrɔ ninnu na olu de bɛna vacances la olu de bɛna congés la n'olu faw de banna olu de bolibagatɔ bɛna o la ainsi de suite donc olu mesure fɛn fɛn min bɛ ta o duguw la bi Kayikaw y'a faamu ko de façon anticipée u yɛrɛ ka kan k'o mesure ta donc vraiment an bɛ continuer kɔni ka mesure ninnu kɔlɔsi ani population yɛrɛ bɛnnen don a la u yɛrɛ sɔnna mesure ninnu ma anw fɛnɛ sɔnna k'an bɛ yala k'u hakili lajigin pour que bana in ala k'an kisi a kana walakata Kayi kɔnɔ. Politiki ko nasiraw fɛ fanga ɲini jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan Bamakɔ sigida 5nan na n'o ye Alliance RPM APR ye aw cɛbɔw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan min kɛra Voix Afrique la wasa u ka se ka i da don labɛn minnu kɛlen b'u fɛ ka kɔn kalata tako filanan ɲa min bolodalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na
dimanche nata avril kalo tile 19 san 2020 nin baara kofɔlen in kɛr'u fɛ bonya ani karama kɔnɔna na ka sanga ni maa caman yeli kɛnɛ kɔnɔ. An ka ɲinikɛla Bokar Tarawele a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali tun bɛ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la. Alliance RPM APR min bɛ Bamakɔ sigida 5nan na u kelen do ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to u bɛ se ka sebaya sɔrɔ député fili kalafili min ka kɛ kari nata. O hukumu kɔnɔna na u ni kunnafonidilaw ye baro sigi dɔ kɛ radio VOA Afrique kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ labɛnw bɛ cogoya min na u fanfɛla la yanni kari don cɛ wa gɛlɛya min b'u kan ni wagatinin na ka se ka ɲɛfɔli kɛ o fɛnɛ la. An b'a yira k'a fɔ ni wagati in na an bɛ ka labɛnw sabati. O labɛn hukumu kɔnɔ an bɛ ka a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ parti fɛn fɛn bɛ yen n'olu ma se ka ye deuxième tour kɔnɔ ka wuli ka s'u ma a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye k'u encourager parce que kalafili ka se ka i kan bɔ kalafili yɛrɛ la o ye courage dɔ ye. Bon n'i y'a mɛn an ko démocratie n'o ye bɛjɛ fanga ye a démocratie in tɛ taa fɛn min kɔ o ye kalafili ye. Donc fɛn fɛn bɛ i kan bɔ kalafili la an bɛ se k'a fɔ olu ye baara dɔ kɛ démocratie yɛrɛ ɲɛnamayali la. Donc bi a ka kan n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka yira k'a fɔ an ye baara minnu daminɛ nin waati in na o ye ka parti fɛn fɛn bɛ yen commune 5 la parce que an ka liste kun ye liste 24 de ye. O liste 24 an bɛ ka se a maa bɛɛ lajɛlen ma a parti fara candidat kan walasa ka a ɲini u fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que kuma dɔw i bɛ se ka dan sira la nka i hakilina bɛ se ka taa ɲɛfɛ parce que cɛ ni musow bɛ sɔrɔ ni minnu ye hakilina kelen minnu bɛ se ka i ka laɲiniw ka se ka i bɛ taa sɔrɔ u ni e ta bɛɛ kelen minnu bɛ se ka kɛlɛ k'i tɔgɔ la minnu bɛ se ka kuma i place la ka sababuya kɛ u bɛɛ hakilina kelen. Wa u ma da u ma u ye wele bila u kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na u bɛ se ka bɔ ka taa kala fili u ka alliance ye kari nata ka se ka sebaya ɲuman d'u ma. Mais a ka ɲi fana démocratie la mɔgɔ caman ka bɔ ka taa voter pour que danayama minnu bɛ yen ni sigida maaw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ni maa minnu sera ka passera a bɛ se ka kɛ sababu ye sigida ka bɔ nɛgɛ la pour que o tigilamɔgɔw bɛ se ka sugandi. Donc deuxième tour la ne bɛ min welewele min bila maaw ma o ye k'a fɔ cɛ fara muso kan n y'a f'i ye cogo min gouvernement y'a yira k'a fɔ u bɛ mesures renforcer n y'a yir'i la fana k'a fɔ anw fana jɔyɔrɔ ye min ye masque ko la ani gel ko la k'a fara gouvernement ta kan je pense anw fana y'o baaraw kɛ parce que ne bɛna min f'i ye à peu près a dɔgɔyalen en tout cas ne yɛrɛ an ye min prévoit 10 000 masques o y'a dɔgɔyalen donc o contribution kɛ pour que maa o maa bɛ taa voter an b'a d'u ma corruption tɛ foyi tɛ vraiment o ye ka se ka maaw tanga voilà parce que i bɛ maa minnu fana mobiliser ka taa voter ka segin ka se k'u tanga donc vraiment o hukumu kɔnɔ n bɛ welewele de bila commune 5 maaw ma cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan bɛɛ ka bɔ ka taa voter. Kamaw hakili jigin k'a fɔ baro sigi bɛ kun cɛ wagati min na Alliance RPM APR candidatw ka fɔ la olu hakilina tɛ dɔwɛrɛ n'u sera wasabulon kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to sariyaw ɲumanw bɛ se ka ta min bɛ fasodenw nafa ani jamana danbe ka segin a ma. Alisa politiki ko nasiraw la n'an bɔra Bamakɔ sigida 5nan na an bɛ taa sigida 6nan na fanga ni jɛkulu minnu fana farala ɲɔgɔn kan n'u ye sebaya sɔrɔ tako fɔlɔ kɔnɔna na n'o ye RPM ADEMA PHJ PS yelen kura ye n'u bɛ Bamakɔ sigida 6nan na olu fana ye dɛmɛba sɔrɔ ka bɔ fanga ni jɛkulu caman minnu farala ɲɔgɔn kan k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma wasa sebaya bɛ se ka sɔrɔ u fɛ tako filanan hukumu kɔnɔna na min bolo dalen bɛ kari avril kalo tile 19 san 2020 an ka jamana kɔnɔna na nin bolonabila sɛbɛn in kɛra u jabala la Bamakɔ sigida 6nan na Sadio Sidibe ani Seydou Ɲare tun bɛ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la. Ɲinan député kɛlɛtafili senfɛ ni a kun fɔlɔ kɛra marsi kalo tile 29 tɛmɛnen maa caman kun y'u kanbɔ cɛbɔ nɛfɛ Bamako marabolo 6nan na nga a caman bɛ ala ma sebaya d'u ma sebaya ma se ka di minnu ma olu ye bolonabila sɛbɛn kɛ bi min b'a to k'u fanga fara cɛbɔ minnu bɛ liste RPM ADEMA PASJ fo ka taa se yelen kura ma min b'a to cogo min na tako filanan min ni o kan ka kɛ nin kalo tile 19 ka se ka sebaya di olu ma cogo min na
o de kadra kɔnɔna na o ye nin bolonɔbila sɛbɛn kɛ min b'a to k'u fanga fara liste RPM cɛbɔ ADEMA PASJ ani fo ka taa se PS yelen kura ma min b'a to u bɛ se ka jɔnɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na nin kalo in tile 19 an tun bɛ opposition na kɔrɔ mais waati dɔ nana se jamana ɲɛmɔgɔ y'a ɲini k'a fɔ politique mɔgɔw bɛɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ donc an y'o accord politique signé ka bɔ opposition na donc o de y'a to bi an sɔnna ka nin accord signé avec le RPM ADEMA PS yelen kura donc an y'a signé n'Ala sɔnna fana a baara fana bɛ ye terrain kan. Alliance ASMA UDD MPR ayiwa ani ADEMA RPM PS yelen kura mɔgɔ an sigila an kumana élection premier tour tɛmɛnen kɔ Ala de ye olu gɛrɛsɛgɛ kɛ k'a fɔ u ka taa deuxième tour la sinon peut-être qu'an bɛɛ tun bɛ se ka taga la mais Ala de y'a gɛrɛsɛgɛ d'u ma an bɛ o foli k'u la baara min kɛla o la n y'a jira k'a fɔ fana an bɛna ka n'an bolo bila papier na an tun bɛ se ka papier in an signé ni hali fan dɔ mɔgɔw ye an kɔni an y'an bolo bila nin papier na k'a jira k'a fɔ an nana fara u kan ayiwa an kɔni se ye fɛn o fɛn ye a kɛla an yɛrɛ sogokun o a kɛla an kunna wari o an b'a don nin baara in kɔnɔna pour que ayiwa kalo tile 19 ayiwa an bɛ min ɲinina Ala bɛ se k'o di an ma cogo min na. nin bolonɔbila sɛbɛn in a kunba kun ye fɛn min ye maa minnu ka haminako ye Bamako marabolo wɔɔrɔnan u ka ɲɛtaga sabatili la o siratigɛ kɔnɔna na RPM listi a cɛbɔ kelen ni o ye ADEMA ka cɛbɔ ye ale y'a ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin candidat fɛn fɛn ni Ala ma sebaya don u garijɛgɛ la ni u farala u kan ka foli ani tanu di u ma ni ka tila k'a jiru la k'a fɔ ko nin don o nin tɛ u bɛɛ ye communisisi den de ye ka tila k'a ɲini communisisi jama bɛɛ fɛ bɛɛ k'a bolo fara ɲɔgɔn kan min b'a to Ala bɛ se ka sebaya don u garijɛgɛ la cogo min na. Sɔgɔmada in na an bɛ yan bi ani an jɛɲɔgɔn minnu tun bɛ compétition na liste kelen kan ni olu ma garijɛgɛ sɔrɔ ka passer deuxième tour la u y'a jira k'a fɔ olu ma passer mais an minnu passera u bɛna an dɛmɛ pour que an ka deuxième tour o ka nɔgɔya an bolo. Laɲini min ye vraiment an tɛ se ka ban a foli n'a nisɔndiya la an b'a ɲini kalo in tile 19 olu farala an kan cogoya min na u n'u ka jama a ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma ni su fɛ an ka bɔ ni jɔnjɔn ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a yir'ula k'a fɔ après nin tɛmɛnen kɔfɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ commune baara de don. nin bolonɔbila sɛbɛn in kɛra sababu ye ka jigi sɛmɛ caman di RPM listi candidatw ma min kɔnɔna na u ye foli kurakuraya tuguni k'a ɲɛsin tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ani fana cɛbɔ minnu ni Ala ma sebaya don u garijɛgɛ la ɲinan karatafili sen fɛ ni ka tila k'olu fana fo u ka kanu ani ka danaya k'a ɲɛsin u ma. kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Dubayikaw fɛ yen nɔ bunahadamadenya cakɛda min ka baara ɲɛsinen bɛ dɛmɛ ani kimɛni ma ka ɲɛsin bunahadamadenw ma n'an b'a wele ko IBO humanitaire n'a bɛ Dubayi faba kɔnɔna na cakɛda min don a ka baaraw ɲɛsinen bɛ masques ni gants ni blouses olu caman labɛnnen ma ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kadara kɔnɔna na cakɛda in bilara sen ka Dubayi ɲɛmaaw fɛ san 2003 waati wasa ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma diɲɛ kɔnɔna na an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen minɛ ko sisan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsinen bɛ kɛnɛyako ma diɲɛ kɔnɔna na n'o ye OMS ye kɛmɛsarada o kɛmɛsara ale bɛ 85 nɔkanfɛ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin o cakɛda in ma dɛmɛ nasiraw fɛ kɛnɛyako binakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ don minɛ ko bi nin cakɛda in kɛlen bɛ ka masiki 1,000,000 olu ni fɛn caman ni dɔw bɛ tali kɛ gants ale n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw blouses ni olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma
wasa u bɛ se ka bana cɛjugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ waati min na ko sisan ka kɛ sanga ni o kɛlɛli ye ka bɔ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen a ka wulikajɔ n'a ka baarabaw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ o ma an bɛ don min na ko bi kɛrɛnkɛrɛn la maa minnu ka wulikajɔ ka caya kɛnɛyako binakun kan diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛlen bɛ ka baarabaw boloda wasa bana cɛjugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye coronavirus ale ka se ka kɛ dɛmɛbaga ye ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamaw ani bana in kɛlɛbaw ma diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min laɲinina nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaaw fɛ k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ bana ani banaw kunbɛnni kɛlɛli ma diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye Organisation mondiale pour la santé bakuruba la OMS k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛlen bɛ nin cakɛda in fɛ janko waati nataw la u bɛ se ka maskiw an da sera fɛn minnu ma u bɛ se k'olu caman labɛn cogo min na ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamaw ma ka sanga ni bana cɛjugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye coronavirus kɛlɛli ye. O fana bɛ an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma Kafinɛ Bacili fɛ. Basigiyɔrɔ kelen sariya taara Gabon jamana maa ɲɛmaw fɛ ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen datugunen ka to u ka sow kɔnɔ. O sariya bɛnkan donna ba la ka bɛn ntɛnɛn avril kalo tile 13 ma. Gabon duguba la Libreville bolonkolonna jalan de tora bolifɛn tɛmɛtɛmɛ senamaw o si taa ni ka segin t'i ye bari sabu ka da kan bɛɛ lajɛlen tora i ka denbaya la. U ko a ma confinement a nun taara ntɛnɛn. Jamana gouvernement ka ni sariya talen a bi don fiɲɛbana in de kɛlɛli kadara kɔnɔ coronavirus wa sariya in bi boli Gabon fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sariya cogo kelen in na koɲa kalifalen don lakanabaw ma walasa jamana kɔnɔdenw bi se ka bɛnkan sariya in labato cogo min ka bɛn ni minuit de yɛlɛma donna dugu taabolo bɛɛ lajɛlen na jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen y'i basigi yɔrɔ kelen wa Gabon jamana dugubaw karangafɛdaw sɔgɔra ka ban ka bɔ duguba dɔ la k'i b'i kunda duguba dɔ la o ti daga jamana kɔnɔdenw ye tugun fo ka taa fɔ nin sariya in wulila basigiyɔrɔ kelen ka datugulen to i dala i ka denbaya la a sariya min tara gouvernement fɛ coronavirus fiɲɛbana kɛlɛli kadara kɔnɔ walasa a kana se ka walankata a kuntagala bi boli tile 15 kan ka bɔ dugu kɔnɔ k'i pɛtɛ walima ka taa ni ka segin kɛ n taara bɔ karisa la baden sira teri sira o bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila fɔlɔ ni ka labana ka fara ɲɔgɔnkanw bɛɛ lajɛlen bali bɔli kelen min bi daga Gabonkadenw ye k'a yamaruya u ye ka bɔ u sisow dafɛ o dan ye dɔgɔtɔrɔsolata pharmacie lata walima ka bɔ ka lɔgɔfiyɛw sɛgɛrɛ ka taa darɔ dumunifɛnw san ni ka labana ka don sisow kɔnɔ. Congo RDC jamana kɔnɔ banabaatɔ filanan yera Ebola bana yera maa filanan min na bana lakodɔnna maa filanan na ka bɛn kari ma ɛri 48 tɛmɛnen kɔfɛ ni maa fɔlɔ yera Ebola bana yera maa fɔlɔ min na wa jamana maa ɲɛmaw yɛrɛ kun bi danga min kan o de kun ye ka fɔ ka bɛn ntɛnɛn ma ko kunnafoni bi da ka fɔ bana in nagasira ka bɔ jamana kɔnɔ maa ɲɛmaw bi taa bali fɛn min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya tigilamɔgɔw o ye ka fɔ banabaatɔ filanan yera Ebola fiɲɛbana taara bange min na denmisɛnnin lamɔgɔ do min yɛrɛ sata bɔra bana in na Beni kɔnɔ Beni yɛrɛ ye dugu ye kabiri ni fiɲɛbana nun taara san 2018 u ti kalo tile fɔlɔ ni bana in ye dadigi kɛ dugu min na kosɛbɛ o de ye Beni dugu ye maa filanan min ni Ebola bana yera o la o tɛmɛna ni kɛnɛyaso ye Ebola bana yera maa fɔlɔ min na o kun ladara dɔgɔtɔrɔso min na bana in yera maa fɔlɔ min na cɛlamɔgɔ do min si bi taa san 26 la Ebola bana yera maa min na kɛnɛya tigilamɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ o ni maa 26 de dorogora ɲɔgɔn na ka fara kɛnɛya tigilamɔgɔ 2 kan Congo jamana maa ɲɛmaw ka fɔ la ani diɲɛ selege naani tɔn min ɲɛsinen do kɛnɛya ko ma OMS ko ka bɛn ntɛnɛn don avril kalo tile 13 de ma ko kunnafoni kun datɔla don maa fɔlɔ in sata bɔlen kɔfɛ bana la k'a fɔ ko Ebola fiɲɛbana nagasira Congo RDC jamana kɔnɔ nka a bɛrata maa filanan min yelen filɛ ni Ebola banakisɛ yera o la o b'a jira k'a fɔ bana in ma se ka silatunu fɔlɔ ka bɔ jamana in kɔnɔ ban. Libi jamana kɔnɔ gouvernement d'union nationale kɛlɛkɛcɛw ka cɛsiri baaraw kɔnɔna na ni o ye Fayez El Sarraj ka gouvernement ye duguba 2 o bilara u ka sebaya kɔnɔ Libi dugu 2 minnu ni olu farala gouvernement d'union nationale ka sebaya kan ni o ye gouvernement ye n'o lakodɔnnen do diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies fɛ o dugu 2 ninnu kun bɛ sɔrɔsiya ma ɲɛma Maréchal Khalifa Haftar ka maaw ka sebaya kɔnɔ a bɛ taa se san 1 bɔɲɔgɔnko la ka sanga ni u ka cɛsiri baara ni wulikajɔ dɔ ye u kun ye min ta don tɛmɛnenw na
na ka ɲɛsin libi jamana duguba ma Tripoli ni o ye gouvernement d'union nationale dagayɔrɔ ye. Yɛlɛma donna o sebaya la ka bɛn ntɛnɛ ma gouvernement d'union nationale ka cɛsiri baara ni wulikajɔ kɔnɔna na ni u sera ka dugu fila ninnu daraki ka bɔ maréchal Khalifa Haftar ni a ka kɛlɛkɛcɛw ka bolo kan ni k'a fara u yɛrɛw ka sebaya kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini ni san 2000 ni san 11 san de ni libi jamana ma ɲɛmaa kɔrɔ Muammar Gaddafi ka fanga dafirila k'a ta o don na ka na se bi ma libi jamana basigi tiɲɛna k'a sababu kɛ jɔyɔrɔ ɲinikɛlaw ye ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ni ɲɔgɔn sama bɛ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ ɲina ka na libi jamana fara fila ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Fan dɔ fɛ Tripoli gouvernement d'union nationale ma ɲɛma Fayez El Sarraj ni a ka kɛlɛbolo ani maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrasiya olu de kɔ dalen bɛ ɲɔgɔn kɔ a la. Mankan in yɛrɛ nana bin ka yakubaya ka sanga ni dɛmɛɲɔgɔnya ni kɔkɔrɔmadonni waleya ye minnu bɔra kɔkan jamanaw yɔrɔ kɛlɛboloko nasira fɛ ka na dɛmɛɲɔgɔnya boloda ka ɲɛsin fan fila ma. O kɛra sababu ye ka mankan ninnu juguya fan fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Sɔrasiya ma ɲɛma maréchal Khalifa Haftar ale sigilen don ni Émirats Arabes Unis ka dɛmɛ ye. Fan dɔ fɛ faba la Tripoli Fayez El Sarraj ka gouvernement d'union nationale lakodɔnnen o kɔrɔ donnen don Turki jamana fɛ. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka bɛn ni ntɛnɛndon avril kalo tile 17 su ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ o tun bɛ jamana ɲɛma ka bɔ ko 4nan de kofɔ kabini ni fiɲɛbana ye nun taara u ka jamana kɔnɔ ka na se bi ma. Jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko ka sanga ni coronavirus fiɲɛbana ye walankatali ye Faransi jamana kɔnɔ ko bɛn kɛra kan k'a fɔ dɔ bi fara basigiyɔrɔ kelen sariya kuntagala kan confinement ko Faransikadenw digilen bi to u ka sojuw la fo ka taa bila mɛ kalo tile 11 nata la walasa ka se ka fiɲɛbana in kɛlɛ ka coronavirus banakisɛ nagasi ka bɔ Faransi jamana kɔnɔ. K'o de kama dɔ farala confinement kuntagala kan. Faransi jamana ma ɲɛma Emmanuel Macron ka bɔli ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a kɛra ka sanga ni waati ye waati min na ni coronavirus bana bi ka dadigi kɛ Faransi jamana kɔnɔdenw na kosɛbɛ. A bɛ taa se maa 14,967 ma minnu sata bɔra covid-19 bana in na. Coronavirus bana in kɛlɛli la Chine tununi kadara kɔnɔ jamana ɲɛma Emmanuel Macron da sera kɔrɔfɔ camanw ma. A ko jamana kɔnɔdenw datugu ni sariya talen kɔfɛ ni dɔ farala o kuntagala kan a ko fo ka taa bila ntɛnɛ mɛ kalo tile 11 nata la den marayɔrɔw ni o ye kɛrɛsi ye ekɔlisow kolejiw ka fara lisew kan k'olu bɛɛ lajɛlen datugulen bi to ni mɛ kalo tile 11 sera bɛɛ da bi sɔrɔ ka maga kalansow dayɛlɛ nin ko la ko fɛn min bɛ tali kɛ sanfɛ kalansow fana la k'o cogoya kelen don. Ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔw fana la n'o ye bar ni restaurant ni hôteliw ye ka fara musew kan k'olu bɛɛ lajɛlen datugunen fana bi to. Fara ɲɔgɔnkanw ani ɲaɲaliw ko dati don o kuma fana na fo ka taa se juillet kalo camancɛw ma. Jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka dantigɛli la a y'a jira k'a fɔ Faransi jamana ani Europe jamana k'a ka kan dɛmɛɲɔgɔnya waleya ka bɔ nanzaraw yɔrɔ ni ka ɲɛsin farafin jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fiɲɛbana in coronavirus bana kɛlɛli a n'a si latununi kadara kɔnɔ. O kama a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin Faransi ani nanzarala ma k'u k'a lajɛ u ka juru minnu bi farafina jamanaw kan ka jɛ juru ninnu sara kɔ. Jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka dantigɛli senfɛ a y'a jira k'a fɔ o delilikan ma bɔ ale kelen fan fɛ. Waati laban in na laɲini min ni o kɛra farafina jamana ɲɛma dɔw fɛ walasa u kana juru ka se ka bin ka bɔ u kan na. Senegali jamana ɲɛma Macky Sall bɛ o la ka bɛn ni kari tɛmɛnen fana ye kerecɛnw ka paki seli senfɛ. Kerecɛnya ma ɲɛma Pape François fana ye welewele kɛ ka ɲɛsin farafina kana juru ninnu buruni ma jɛn ka se ka kɛ u kana juruw kɔ walasa ko a bɛ se ka da coronavirus bana kɛlɛli kɔ a la cogo min. O cogo kelen don wari bonba caman yɔrɔ i n'a fɔ komi FMI wari bonba ka fara diɲɛ selege naani wari bonba Banque mondiale kan kabini ni marisi kalo camancɛ la olu fana ka laɲini kun ye jɛn ka se ka kɛ farafina jamanaw kana juruw kɔ barisabu ka da kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ fiɲɛbana in bi ka bagabagali waleya caman de boloda farafina jamanaw kɔnɔ a ka kan dɛmɛɲɔgɔnya ka ɲɛsin farafin jamanaw ma ko a bɛ se ka da bana in kɔ a la cogo min na barisabu ka da kan bana in ti maa kelen kunkanko ko ye jamana kelen ko tɛ diɲɛ selege naani bɛɛ lajɛlen de ka kɛlɛ don. Farafina jamanaw ka juru wulili ko da bi se babu ma dɔgɔkun in kɔnɔna na G20 lajɛrɛba kɛnɛ kɔnɔ ka sanga ni Fonds monétaire international fana ka lajɛrɛ ye.
tile 15 kuntagala kɔnɔ nɔba bilala Espagne jamana waganden na kosɛbɛ ka sanga ni baaraw joli ye ni sariya kun talen don maa ɲɛmaw fɛ basigiyɔrɔ kelen matarafali la ka bɛn ni ntɛnɛn don avril kalo tile 13 ye a dagara Espagne jamana baarakɛlaw ye maa bayirika u ka bɔ ni k'u ka baarakɛyɔrɔw sɛgɛrɛ Espagne jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔko yɛrɛ gulon bɛ cakɛda minnu na kosɛbɛ i n'a fɔ komi BTP cakɛda bolo ani usine ko cakɛdaw baarakɛlaw ka bɔliw ka baarakɛyɔrɔw sɛgɛrɛ ko kura a ma ye cogo kelen na jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ tile 15 de kɔfɛ baarakɛlaw bɛna baarakɛyɔrɔw sira ta Espagne jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen daro gese kɛnbɛ u kɔrɔfɔ kelen de ye a jirala k'a fɔ ko jamana maa ɲɛmaw kun ye layidu di jamana kɔnɔdenw ma ko n'u ni da datugulan ni o ye maskiw ye ko o miliyɔn 10 bɛna tila jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ni o tilali baaraw da donna bɛjɛ bolifɛn tayɔrɔw la métro daw bisiw ani terrain daw maa caman de y'a jira k'a fɔ ko maski tila min kɛra ko olu ma fɛn sɔrɔ a la dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko tilacogo min bolodara ko a tilacogo ni sahaba ma bɛn sariya min talen filɛ nin k'a daga Espagne ka denw ye baarakɛlaw u ka bɔ ka taa u hajuw la ni o ye u ka baarakɛyɔrɔw ye usine daw la ko caman de kɔnɔ gannen don u kana bɔ ni ka taa banakisɛ in cɛ baarakɛla dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ danfara hakɛya min ni o laɲininen don ni o ye ka mɛtiri kelen don i ni maanifin ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ k'o ye waleya ye min tɛ se k'a ta k'a don ba la baarakɛyɔrɔ caman na ka bɛn ni ntɛnɛn don avril kalo tile 13 ye États-Unis jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ maa sabagatɔ hakɛya kɔrɔtalen don New York kaw fɛ yen nɔ ni maa hakɛya min ni o sata bɔra coronavirus bana la o tɛmɛna maa 10,000 kan ka ban nka o n'a ta bɛɛ marabolo ɲɛma André Cuonio y'a jira k'a fɔ ko siranyɛyɔrɔ ni jɔrɔ ni hami waati tɛmɛna i n'a fɔ komi diɲɛ fan caman na coronavirus bana bi ka hakɛya min lasɔrɔ ani maa hakɛya minnu ni olu bi ka bɔnɛ u niw na o hakɛw bi ka basigi dɔɔni États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔ maa sabagatɔ hakɛya maa 23 ani 529 don wa États-Unis jamana de kɛlen don k'i cogo jɔyɔrɔ fɔlɔ la diɲɛ selena ni jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ coronavirus bana kɛnbɛ ka dadigi kɛ jamana fɔlɔ min na New York dugu yɛrɛ kelen pe kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛn don avril kalo tile 13 ye sabagatɔ hakɛya min jate minɛra maa 1509 don olu de sata bɔra coronavirus bana la New York dugu yɛrɛ kelen kɔnɔ sabagatɔ hakɛya mumɛ n'i y'a kɛ ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ maa 10,56 la New York dugu de b'i jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la États-Unis jamana dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa sabagatɔ hakɛya ka ca dugu min na ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan a bɛra ta o jate n'a ta bɛɛ New York marabolo ɲɛma y'a jira k'a fɔ ko waati gɛlɛn hami ni jɔyɔrɔ kuma tɛmɛna ka ban ko hali bi ni baara kɛra ni hakili ye sariya minnu fɔra ni o ye basigiyɔrɔ kelen ye ka datugulen to sisow kɔnɔ ko ni jamana kɔnɔdenw ye o matarafa ko a ka ca laɲiniw bi sabati bɛɛ lajɛlen k'i kisi k'i tanga ni bana cɛjugu ma n'o ye coronavirus ye o b'i dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka lasaw ma ka kɛɲɛ ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Mamadu Ben Sherif Sumano bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn jan waati wɛrɛ